E bisimila nga chaîne kan comme y'a layiru ta ye kalo kalo sibiri fɔlɔ ngo ni spécialiste dɔ bɛ janga baro kɛ banaw kan walasa bɛ kɛnɛya ɲuman dafalen sɔrɔ cogoya min na o kama bi an wulila ka se docteur ba dɔ ma min bɛ baara kɛ Pongé n'ale kodɔnnen don kosɛbɛ n'an b'a wele docteur Boubacar Ali Touré hématologiste don min ka baara ɲɛsinnen don joli koɲɛw ma bana min bɛ yen bi n'a kɛlen don ka adamadenw sɛgɛn kosɛbɛ diɲɛ fan bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na an fɛ yan nɔ Mali yɛrɛ la an yɛrɛ filɛ wagati min na nin n'o ye nɛnɛ wagati ye a bɛ mɔgɔ caman sɛgɛn kosɛbɛ o kama an wulila ka s'a ma walasa a bɛ se ka bana in ɲɛfɔ an ye n'a bɛ wele bamanankan na jolici bana walima koloci tubabukan na fana a bɛ wele drépanocytose o bana in walasa i ka se k'o dɔn a bɛ sɔrɔ cogo di tamasiyɛn jumɛnw de b'a la kɔlɔlɔ jumɛnw de b'a la n'a ma furakɛ joona ani ne bɛ se ka mun de kɛ walasa k'i kisi a kɔlɔlɔw ma an bɛn'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ video in na o t'a bannen video in laban na an bɛna bonisi kɛ e ye e min bɛna video lajɛ fo ka taa fɔ a banna n'o nafa ka bon kosɛbɛ min ɲɔɲalen don anw fɛ yan nɔ e k'i jija ka video lajɛ fo ka taa fɔ a banna ka d'a kan docteur Touré bɛna a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ an ye kunnafoniya ɲuman walasa e bɛ se k'o sɔrɔ ka dɔ sɔrɔ a la ani fana ka dɔ wɛrɛ lase mɔgɔ wɛrɛw ma walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kisi bana in kɔlɔlɔw ma n'o ye koloci ye walima jolici ye an ka daminɛ. Docteur Touré i ni sɔgɔma. Nba i ni sɔgɔma Docteur Touré. An ka foli b'i ye kosɛbɛ e min sɔnna k'an ka welew lamɛn ka da i ka ŋaniyaɲumanya kan walasa i bɛ se ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen lafaamuya bana in kan n'a wililen don jolici ni caman b'a dɔn koloci de la kosɛbɛ o bana in an wulila ka s'i ma walasa i bɛ se k'o ɲɛfɔ an ye cogo min na ka d'a kan bana don a bɛ ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛn nin wagati in na kɛrɛnkɛrɛnnen an filɛ wagati na an yɛrɛ fɛ yan nɔ Mali la n'o ye nɛnɛ wagati ye an b'a fɛ i ka bana in ɲɛfɔ an ye bana in yɛrɛ mun de ye nka sɔnni o cɛ an b'a fɛ i k'i yɛrɛ fɔ an ye jɔn de ye docteur Touré ye. Bon i ni ce i ka ɲininkali la an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn aw ka weleli la puis an bɛ aw fo aw ka baara in na ka kunnafoni di mɔgɔw ma kɛnɛya kan donc ne tɔgɔ ye ko Boubacar Ali Touré ne bɛ baara kɛ cakɛda min na cakɛda min sigilen bɛ jolici bana furakɛli n'a kɛlɛli kama a sigilen bɛ Pongé. Comme docteur Touré bɔra k'an fɔ an ye cogo min na a bɛ baara kɛ yɔrɔ min na n'o ye centre de recherche et de lutte contre la drépanocytose comme a y'a fɔ bamanankan na cakɛda min ɲɛsinnen don joli banaw kɛlɛli ma n'a bɛ wele CRLD a bɛ Pongé ni nin bana in bɛ la i kana sigi wuli ka se yen joona walasa i bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ cogoya min na docteur Touré i yɛrɛ fɔ an ye o diyara an ye kosɛbɛ ka d'a kan diɲɛ bɛɛ y'a dɔn sisan ko i ye mɔgɔ min ye bana in an bɛ fɛ ka bana min dɔn bi komi n y'a fɔ i ye cogo min na n'o ye jolici ye jolici yɛrɛ ni caman b'a dɔn koloci de la kosɛbɛ an fɛ yan nɔ tubabukan na wele drépanocytose bana sugu jumɛn de don. I ni ce i ka nin ɲininkali la donc pour que ka jolici bana in ko fɔ effectivement i y'a fɔ cogo min na a dɔnnen don fɔlɔ la ko koloci mais donikɛlaw y'a yira bana yɛrɛ taabolo la donc donikɛlaw ɲininkali la o y'a ye ko pour que ka se ka faranfasiya koloci tɔ ninnu na o y'a wele ko jolici donc jolici bana jolici bana in bana jumɛn de don jolilabana de don bana min don tiɲɛ bana de don donc jolikisɛ dɔ de bɛ fari la tubabukan na u b'a fɔ ko globule rouge donc jolikisɛ in o de bɛ kɛ an ka joli ye bilenman ye ani ni mɔgɔ ye fiɲɛ sama ale de bɛ nilan u b'a fɔ ko oxygène ale de b'o ta ka taa n'a ye fari fan bɛɛ donc ale de bɛ fari balo donc jolici bana bɛ mɔgɔ min na o jolikisɛ in a dilannen tɛ ka ɲɛ donc le fait ka dilannen tɛ ka ɲɛ et puis a fanga fana bɛrɛ t'a la donc le fait k'a dilan tɛ ka ɲɛ a bɛ kuru donc n'a kurula a bɛ giriya a tɛ tɛmɛ jolisiraw fɛ donc n'a sera yɔrɔ min na ni n'a ye jolisira min datugu joli tɛ se o yɔrɔ ma dimi bɛ wuli o fɛ donc o de la maintenant u b'a fɔ ko koloci parce que dimi bɛ teli ka wuli kolo de la donc ni jolisira ninnu datugura joli tɛ se yɔrɔ min na dimi bɛ wuli o fɛ maintenant comme kolo ninnu ani kolo tuguda ninnu olu ka jolisira de ka dɔgɔn fari la ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ kan o de bɛ teli ka datugu dimi bɛ teli ka wuli o fɛ donc o de y'a taamasiyɛn yɛrɛ fɔlɔ ye généralement donc dimi bɛ wuli kolo ani kolo tugudaw la donc o de la o tun b'a wele ko koloci mais a yɛrɛ ko bana in tɛ kolo la
a bɛ joli de la jolilabana dɔ min bɛ na ni kolodimi ye donc filanan jolikisɛ in fanga t'a la donc a bɛ to ka ci donc n'a cira a bɛ na ni joli dɔgɔya ye u b'a fɔ ko anémie donc o fana ye bana ye taamasiyɛn dɔ ye maintenant jolikisɛ in fana n'a cira fɛn dɔ b'a la u b'a fɔ ko hémoglobine donc n'o cira a bɛ yɛlɛma a bɛ kɛ min bɛ bɔ a la o ye nɛrɛ de ye a couleur ye nɛrɛ de ye donc o de bɛ taa sigi ɲɛda la ɲɛda bɛ kɛ nɛrɛ ye u b'a fɔ ko sayi donc a b'a fɔ ko ictère donc o fɛn sama ninnu de y'a taamasiyɛn fɔlɔ ninnu donc jolilabana de don donc jolilabana dɔ min bɛ kolodimi bila mɔgɔ la bana min dɔ fana tiɲɛ bana de don donc n'a y'a yera den na o kɔrɔ ye ko bana in a dɔɔni bɛ ba la dɔɔni bɛ fa la a fila faralen ɲɔgɔn na o bɛ kɛ bana ye den fɛ. Docteur Touré o diyara n ye kosɛbɛ ka d'a kan i filɛ ka min fɔ nin ye caman t'a dɔn mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u b'a mɛn k'a fɔ koloci o yɛrɛ bolo k'a fɔ bana in bɛ kolo de la hali ni dimi bɛ mɔgɔ min kolo kan hali n'an yɛrɛ minnu bɛ lajɛli la n'an bɛ dɔgɔtɔrɔso la n'an bɛ ka banabagatɔw lajɛ mɔgɔ caman n'u nana sɔrɔ nɔ u b'a fɔ docteur i t'a lajɛ n'a sɔrɔ koloci tɛ ne na ka d'a kan ne kolo bɛɛ bɛ ka ne dimi mais n'i y'a lajɛ sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ni jolitaw kɛra n'an ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ i bɛna ye k'a fɔ bana bɛ joli de la i b'a fɔ i filɛ k'a fɔ cogo min na nin ye donc a yira k'a fɔ jolici bana donc aw k'a dɔn k'a fɔ koloci tɛ tuguni jolici de don ni a dɔnnen don diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛ n'a tubabukan na drépanocytose an y'a dɔn bana min don sisan docteur Touré halisa an ma tila ɲininkali la an b'a fɛ k'a dɔn bana in yɛrɛ a bɛ sɔrɔ mun de fɛ komi i y'a fɔ a bɛ sɔrɔ bɔkolo fɛ est-ce que sɔrɔ cogo wɛrɛ b'a la min tɛ bɔkolo ye donc bana in min dɔɔni a sɔrɔ cogo kɔni min dɔɔnen don bi na komi n y'a f'i ye cogo min na o ye tiɲɛ de donc denw b'a sɔrɔ bangebaaw de fɛ et puis il faut que a ka ye bangebaa fila yɛrɛ de la i y'a faamu donc o bana in bɛ sɔrɔ o cogo de la sinon yɛlɛmali wɛrɛ t'a la ni o tɛ tiɲɛ a bɛ sɔrɔ tiɲɛ sira de fɛ parce que ni bana in n'a taamasiyɛn dɔɔni bɛ fa la ani ni taamasiyɛn dɔɔni bɛ ba la donc a fila den bɛ o tiɲɛ sɔrɔ donc n'a y'a fan fila kelen sɔrɔ o de bɛ na ni bana ye. I y'a fɔ cogo min na a bɛ sɔrɔ o la o b'a yira k'a fɔ f'a ka ye fa la ani ba la nka ne bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ kɛ est-ce que n'a bɛ fa la a tɛ ba la est-ce que a bɛ se ka den sɔrɔ. n'a bɛ fan kelen na den tɛ se ka kɛ banabaatɔ ye an ka dɔnniya la fo a ka sɔrɔ a fila bɛɛ la hali ni fa ye banabaatɔ ye bana yera fa la ani ni ba in foyi t'a la denw bɛ na kɛ mɔgɔ min a bana taamasiyɛn de bɛ ye olu la mais o tɛ kɛ banabaatɔ ye ani n'a sɔrɔ bana bɛ ba la ni ba de bananen don a bɛ ka lajɛ a bɛ ka furakɛ mais ni fɛn ma ye fa joli la denw tɛ kɛ banabaatɔ ye. E bɛ ka lajɛ nin wagati na i ka dɔn k'a fɔ docteur Touré filɛ ka min fɔ nin a nafa ka bon kosɛbɛ ka d'a kan n'i ye mɔgɔ caman ɲininka u b'a fɔ ko ni jolici n'a bɛ fan kelen na n'o ye fa ye walima n'a bɛ ba la ko a bɛ se ka den minɛ nka ni kunnafoniya in kama e bɛ se k'a dɔn k'a fɔ bana don walasa a ka se ka bana bila den na n'o ye min bɛ bɔ fa ni ba la f'a ka y'u fila bɛɛ la ni kunnafoniya in a nafa ka bon kosɛbɛ walasa e bɛ se k'o fara i ka dɔnniyaw kan. Docteur Touré an ma tila ɲininkali la halisa an bɛ fɛ k'a dɔn taamasiyɛn jumɛnw de bɛ jolici in na i bɛ se ka min fɔ an ye walasa an minnu t'a dɔn an ka se ka nin kunnafoniya ninnu sɔrɔ. Bana in a taamasiyɛn fɔlɔ a bɛ daminɛ n'a bɛ den na a taamasiyɛn fɔlɔ bɛ daminɛ généralement a ka ca ni den ye kalo 6 sɔrɔ ou bien dɔw bɛ taa bɛ daminɛ kalo 3 la dɔw bɛ taa ni den ye san 1 sɔrɔ o yɛrɛ de bɛna o de bɛ kɛ faranfasiya ye ani koloci tɔw ni ɲɔgɔn cɛ parce que koloci tɔw ninnu olu bɛ mɔgɔ bila minɛ i kɔrɔbayalen mais ale ta bɛ daminɛ depuis a den bɛ kalo 3 waati la a ka ca kalo 6 de kalo 6 bɛ ka taa fo san 1 donc taamasiyɛn fɔlɔ o ye dimi de kolo ni kolotuguda dimi surtout bolo ni tɛgɛ ninnu bɛ funu u yɛrɛ ma ka sɔrɔ foyi ma den sɔrɔ donc très souvent u b'a fɔ ko a mugura a b'a sɔrɔ den sira ka kasi sufɛ dugu jɛra somɔgɔw b'a ye ko bolo ni sen ninnu u fununa donc u b'a dimi donc u b'a fɔ ko a mugura parce que comme kalo 6 a y'a sɔrɔ den bɛ taama ou bien den bɛ munuma i b'a sɔrɔ a binna dɔw bolo a kɔrɔkɛ bolo donc u b'a fɔ k'a mugura u bɛ taa n'a ye salilikɛyɔrɔ la o de yɛrɛ b'a juguya waati dɔ la a filanan komi n y'a fɔ cogo min na daminɛ na jolikisɛ ninnu u bɛ to ka ci n'a cira a bɛ na ni joli dɔgɔya ye donc joli dɔgɔya u b'a fɔ ko anémie donc o fana bɛ to k'u minɛ ka caya waati bɛɛ i b'a sɔrɔ ni den man kɛnɛ n'a taara dɔgɔtɔrɔso la u b'a fɔ ko joli ka dɔgɔ dɔw waati dɔ la yɛrɛ u bɛ joli k'a la kalo 2 kalo 3 a bɛ segin ka na tuguni u b'a fɔ ko joli hakɛ ka dɔgɔ donc n'o yɛra a bɛ
bɛ se ka kɛ o taamasiyɛn sabanan komi n y'a fɔ cogo min na o ye ni jolikisɛ ninnu cira fɛn nɛrɛmuguman dɔ de bɛ bɔ jolikisɛ in na o de bɛ taa sigi ɲɛda la donc ɲɛ bɛ kɛ nɛrɛ ye u b'a fɔ ko sayi donc u b'a fɔ ko u b'a furakɛ k'u b'a fɔ sayi furakɛ ka sɔrɔ o sayi tɛ mais jolikisɛ ninnu de cira ani naaninan an bɛ se ka min fara a kan o ye farigan den bɛ fièvre fari bɛ kalaya donc a bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la u b'a fɔ ko pali waati dɔ u b'a fɔ ko typhoïde u b'a fɔ ko pali donc kalo 2 kalo 3 i b'a sɔrɔ den fari ka kalan donc u b'a fɔ o ye infection de taamasiyɛn donc infection bɛ to k'u minɛ ka caya donc o ye infection taamasiyɛn fɔlɔ ye donc n'a taara dɔgɔtɔrɔso la u b'a fɔ ko waati dɔ u b'a fɔ ko pali de don waati dɔ la u b'a fɔ ko typhoïde a fura bɛ kɛ kalo 1 kalo 2 3 den bɛ segin ka na dɔgɔtɔrɔso la tuguni ko farigan b'a la donc o fɛn saba naani de ye a taamasiyɛn fɔlɔ ninnu ye maintenant ni a taara dɔgɔtɔrɔso la o la n'a bɛnna ni dɔgɔtɔrɔ ye min b'a ɲɛ dɔn dɔɔni donc u b'u bila ka taa jolita kɛ ka joli sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ bana bɛ yen ou bien n'a tɛ yen donc généralement waati de bana yɛrɛ bɛ dɔn a ka ca waati bana bɛ dɔn waati de. Docteur Touré ni kunnafoniya diyara n ye kosɛbɛ ka d'a kan filɛ ka min fɔ nin ye an ma jateminɛ k'a fɔ hali kɛnɛya tigilamɔgɔ caman bɛ yen u tɛ nin dɔn caman na ni den sera u ma den fitinin caman yɛrɛ tɛ miiri jolici in yɛrɛ la o hali bɛɛ bɛ taga sumaya walima typhoïde walima bana wɛrɛw yɛrɛ ka sɔrɔ ni bana in bɛ se ka ye hali denmisɛnnin fitininw na n'o ye denyɛrɛninw yɛrɛ ye minnu ma b'u yɛrɛ la fɔlɔ o kama e min ye kɛnɛya tigilamɔgɔ ye walima e min ye jamana kɔnɔden yɛrɛ fana k'a fɔ i bɛ k'a lajɛ nin wagati in na i k'i hakili to nin taamasiyɛn na kosɛbɛ n'i ye ninnu ye i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ se ka kɛ koloci ye i ka wuli ka taa kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ yen walasa ka ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn bana min don walasa i ɲi bɛ se ka kisi cogo min na n'a sɔrɔ ni siɲɛ fɔlɔ ye ka n ka video lajɛ i bɛ n ka video kanu i bɛ j'aime ta i bɛ abonné n ka chaîne kan i bɛ cloche notification ta walasa ni video kɔrɔ kɛ wagati o wagati ani sibiri o sibiri ani kalo o kalo sibiri fɔlɔ e ka se ka kunnafoniya ɲuman sɔrɔ kɛnɛya kan ni kunnafoniya diyara n ye kosɛbɛ Docteur Touré halisa an b'i ɲininka ni mɔgɔ min ye nin taamasiyɛnw bɛɛ y'a yɛrɛ la a ka tila k'i ban ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka to so komi an b'a jateminɛ an fɛ yan cogo min na caman taa farafin furaw ta walima k'u ban ka taa k'a ɲɛɲini k'a dɔn bana sugu min don kɔlɔlɔ jumɛn de bɛ se ka ye a la fɛn min ka fisa o tigi ka taa joli ka sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ bana in don ni bana in tɛ donc n'a sɔrɔ bana in de don ni a tigi ma taa dɔgɔtɔrɔso la pour que furakɛliw k'a la le fait que joli hakɛ bɛ dɔgɔya waati bɛɛ ani dimi ninnu bɛ wuli waati bɛɛ donc ani sumaya ni infection ninnu b'a tigi minɛ a bɛ se ka kɛ a tigi sababu ye ka saya ɲɛsin a tigi ma a tigi bɛ se ka bɔ n'a nin na parce que ni joli dɔgɔyara ka se hakɛ dɔ ma ni joli ma sɔrɔ k'a k'a la a bɛ se ka kɛ tigi fɛn sata ye donc o de denmisɛnnin caman yɛrɛ a caman bɛ sa o cogo de la ou bien ni infection a bɛ se ka juguya kosɛbɛ donc n'a juguyara infection banakisɛ dɔw bɛ yen olu de ka jugu ma kosɛbɛ donc n'o y'olu sɔrɔ o fana bɛ se ka kɛ o sababu ye ka na ni saya ye ani ni kolo ninnu kolotuguda ninnu dimi ninnu n'o bɛ to ka wuli ka caya donc n'a tigi bɛna kɔrɔbaya waati min a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye a tigi dusukun na a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye a tigi rein a bɛ se ka na ni kolotuguda kolojan ninnu olu kunkolo bɛ se ka ɲimi donc o ye ni a tigi tɛ ka lajɛ ani furakɛli dama dɔ bɛ yen o kan ka taa n'o tɛ ka kɛ a la donc o bɛ se ka na n'o fɛn ninnu bɛ segin ka na waati bɛɛ donc o de bɛ na ni degun ye a tigi ma. Docteur Touré i ye minnu fɔ sisan a bɛɛ lajɛlen diyara n ye ni kɔlɔlɔ ninnu bɛɛ dɔnnin kɔfɛ an bɛ se ka mun de kɛ walasa an bɛ se ka kisi jolici ma n'a sɔrɔ ni kisi cogo bɛ a la. donc jolici bana in pour que ka se ka a kisi a ma il faut que ni mɔgɔ bɛna furu kɛ waati min u k'u ka joli sɛgɛsɛgɛ jolita ka joli sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ bana in taamasiyɛn tɛ ni bana taamasiyɛn bɛ mɔgɔ min joli la n'a furula mɔgɔ wɛrɛ ma min bana taamasiyɛn bɔ joli la o la u bɛ se ka den sɔrɔ min bɛ kɛ banabaatɔ ye donc a ka fisa sisan surtout denmisɛnninw kunda minnu ma furu kɛ fɔlɔ ani ou bien n'a sɔrɔ furu b'u hakili la olu ka to o joli sɛgɛsɛgɛ ni foyi ma ye joli la jolici fanfɛla la c'est bon mais ni jolici taamasiyɛn dɔɔni yɛrɛ o joli la
il faut que n'u b'a fɛ ka furu mɔgɔ min ma ko fana ka jolita kɛ k'a lajɛ ni bana in taamasiyɛn yera mɔgɔ min joli la u k'a dɔn ko n'u furula ma u bɛ se ka den sɔrɔ min bɛ kɛ banabaatɔ ye donc min bɛ se ka nin bana ninnu sɔrɔ donc pour le moment a kisi cogo o de ye nin ye. O b'a yira k'a fɔ ni jolici n'o taamasiyɛn yera fan kelen na n'o ye cɛ ye a ma ye muso la n bɛ fɛ ka ɲininkali k'o yɔrɔ kan nka komi i y'a fɔ sisan ko n'a yera taamasiyɛn yera cɛ la jolita kɔfɛ a yera muso fana na o b'a yira yiriw fila bɛɛ la n'u y'u ɲɛ tugu ka furu kɛ o kan o bɛ se ka den banabagatɔw sɔrɔ n'o ye jolici bɛna ye den minnu na nka ni fan kelen n'o ye cɛ ye a yer'o la nka a ma ye muso la walima a yera muso yɛrɛ la fana a ma ye cɛ la a yera fan kelen na a ma ye fan kelen dɔ in na n'olu furula est-ce que olu bɛ den min sɔrɔ est-ce que a bɛ se ka kɛ banabagatɔ ye an b'a fɛ k'o dɔn. An kɔni ka dɔnniya la cogoya si la ni bana in bɛ fan kelen de fɛ a tɛ se ka ye den na pour que bana in ka ye den na il faut que a taamasiyɛn ou bien bana yɛrɛ ka kɛ fan fila bɛɛ la mɔgɔ kelen tɛ se ka di. O b'a yira k'a fɔ e mɔgɔ min bɛ fɛ ka furu kɛ n'i ye denmisɛnnin ye i k'i jija cogo bɛɛ mɔgɔ mana diya i ye cogo o cogo i k'a ɲɛɲini k'a dɔn walasa i bɛna i kɔ min sɔrɔ n'o ye i si ye i k'olu sɔrɔ o ka kɛ mɔgɔ kɛnɛmaw ye bana kana n'olu sɔrɔ e yɛrɛ fana kana den banabagatɔw fana sɔrɔ o b'a to yɛrɛ bana in yɛrɛ fana bɛ dɔgɔya diɲɛ kɔnɔ a bɛ se ka k'a la a bɛ se ka tunun ka bɔ diɲɛ kɔnɔ o tɛ se ka kɛ cogo si n'an ma kɛwalew falen n'an ma ni kunnafoniya ɲuman ninnu sɔrɔ ka sababuya k'an ka dɔgɔtɔrɔbaw ye docteur Toure i ye min fɔ sisan a nafa ka bon kosɛbɛ ka d'a kan ni fili a bɛ mɔgɔ caman de sɔrɔ an fɛ yan nɔ farafinna ka d'a kan caman tɛ ni kunnafoniya in dɔn caman bɛ yen n'u jara ɲɔgɔn ye dɔrɔn u bɛ furu kɛ ka sɔrɔ kɔlɔlɔw b'a kɔfɛ nin bɛ se ka kɛ sababu ye ni caman fana b'a hakili to a yɛrɛ la o kɔfɛ an bɛ se ka mun wɛrɛ kɛ tuguni walasa k'an kisi koloci in ma. Fɔlɔ ko mun b'a fɔ cogo min na pour que a ka kɛ cogo min na bana in kana sɔrɔ mais hali n'o bɛɛ la ni bana in sɔrɔla donc fɛn damadɔ bɛ yen o bɛ se ka kɛ pour que a tigi ka se ka a ka diɲɛnatigɛ tɔ kɛ n'a ka bana ye ka sɔrɔ bana in ma tɔɔrɔ donc o fɔlɔ min ka fisa hali ni a ma se ka furu fila bali mun bɛ se ka den sɔrɔ ni den sɔrɔla o la u k'a ka jolita kɛ joona donc ni jolita kɛra depuis den wolola ou bien sani den ka kalo 6 sɔrɔ a ka joli ka sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ ni bana yera la o la a bɛ se ka bila dɔgɔtɔrɔw fɛ minnu b'a baara kɛ fankelen yɛrɛ dɔw bɛ kɛ Gabriel Toure la yan parce que pédiatrie mɔgɔ minnu bɛ denmisɛnninw lajɛ u ka yɔrɔ dɔɔni dɔ bɛ yan minnu bɛ denmisɛnninw lajɛ o bɛ se ka lajɛ ou bien a bɛ se ka lajɛ an fɛ yen fana denmisɛnninw b'a la minnu pédiatrie olu b'a lajɛ donc n'u y'a lajɛ fura damadɔ bɛ yen den kan k'o ta waati bɛɛ ani fɛn damadɔ bɛ yen a banabaatɔ kan k'o matarafa somɔgɔw kan k'o matarafa donc komi y'a fɔ cogo min na parce que a dimi ninnu ni a joli dɛsɛ ninnu ni fɛn ninnu surtout a dimi ninnu fɛn damadɔ de bɛ yen o bɛ teli ka wuli fɔlɔ komi y'a fɔ cogo min na i ka daminɛ na o ye nɛnɛ de ni nɛnɛ bɛ yen a bɛ se ka ni a tigi bɔra nɛnɛ kɔrɔ a bɛ se ka dimi wuli ou bien ni san y'a tigi gosi o bɛ se ka dimi wuli fɛn filanan min bɛ se ka dimi wuli o ye ni ji dɛsɛra a tigi fari la donc o ka to ka ji min ka caya donc o la o man ka sun sunkalo o man ka sun ni funteni bɛ yen o kan ka ji caman min ani o kan ka to yɔrɔ la min o tɛ wɔsi kosɛbɛ pour que o kana ji perdre donc o ka to ka ji min ka caya sabanan farikolo man ka ma sɛgɛn donc baara giriman o man k'o kɛ o de la a denmisɛnninw minnu bɛ ekɔli la an bɛ papier d'u ma pour que o kana boli ninnu kɛ ani ni ekɔli la o kana o gosi parce que o bɛ se ka na ni so kɔnɔna na fana o kana u bila baara giriman na musomaninw par exemple o kana u bila u ka tilen ka fini ko ou bien ka doni girimanw ta ka yɔrɔ jan taama ou bien ka baara gɛlɛnmanw kɛ donc et puis naaninan o ye u b'a fɔ ko stress min bɛ se ka na ni dusukasi ye fɛn fɛn bɛ se ka na ni dusukasi ye a bɛ se k'u ka bana wuli donc somɔgɔw k'u hakili to o yɔrɔ la donc o ye fɛn minnu bɛ se ka teli ka bana wuli donc ni o ko ni matarafara ani fura damadɔ bɛ yen fura kelen bɛ yen o bɛ taa pour que joli kana dɛsɛ pour que joli hakɛ kana dɛsɛ ani fura dɔw bɛ yen o bɛ taa pour que sumaya kana minɛ parce que ni sumaya y'o minɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka bana wuli ka sɔrɔ ka joli hakɛ fana dɔgɔya ani sabanan waati o waati n'u taara dɔgɔtɔrɔso la a joli bɛ ta ka joli hakɛ lajɛ n'a sɔrɔ joli bɛ ka jigin ou bien a bɛ ka yɛlɛ donc fɛn dɔw damadɔ bɛ yen o bɛ se ka taa ni ka boloci ninnu kɛ fɛn fɛn ye boloci ye o kan ka kɛ a tigi la ani hali n'a tigi kɔrɔbayara boloci 2 fo 3 bɛ yen
koni akanga o kɛ waati bɛɛ o de boloci o ye pneumonie ta ye ani typhoïde ta ani méningite ta hali n'a tigi ye sisan bi 6 sɔrɔ a kan ka kɛ san 4 o san 4 a kan ka boloci ninnu kɛ donc o fɛn damadɔ bɛ yen n'a tigi b'a matarafa kosɛbɛ a bɛ to ka taa dɔgɔtɔrɔso la ni rendez-vous dira ma kalo 3 ou bien kalo 6 a ka to ka na a ka dɔgɔtɔrɔ fɛ yen u b'a lajɛ ni u bɛ a farikolo lajɛ ani analyse fana bɛ kɛ ka dusukun lajɛ ka rein ninnu lajɛ ka ɲɛ lajɛ parce que a bɛ se ka se kɔlɔlɔ se olu bɛɛ ma donc fɛn bana bɛ se ka kɔlɔlɔ kɛ yɔrɔ yɔrɔ o bɛ lajɛ au moins san kɔnɔ siɲɛ kelen k'a lajɛ n'a yera ko a b'a fɛ k'a minɛ fura dɔw bɛ yen ani fɛn dɔw bɛ kan ka kɛ pour que a kana taa ɲɛ donc o de la a tigi bɛ se ka balo ka a ka diɲɛnatigɛ kɛ ka n'a ka bana ye ka sɔrɔ bana in ma sɔrɔ. Walasa bana in kana e tɔɔrɔ e min tulo b'an na e min ye mɔgɔkɔrɔba ye ni kunnafoniya bɛɛ dɔnnen kɔfɛ an dun filɛ wagati min na de o nɛnɛ wagati ye ka taa ni kalo la sa fɔ kalo wɛrɛ nɛnɛ fanga ka bon kosɛbɛ e k'i jija k'i fan bɛɛ datugu walasa nɛnɛ kana na e sɔrɔ ka da kan nɛnɛ ye sɔrɔ o bɛ se ka na ni dimi ye a ye minnu yɛrɛ fɔ ka fara o kan e k'i hakili to o bɛɛ lajɛlen na walasa e bɛ ka adamadenya kɛ ka sɔrɔ bana in n'o bɛ e sɛgɛn n'a sɔrɔ a bɛ mɔgɔ la fana k'i bɛ mɔgɔ min fana dɔn e k'i jija ka video in ci o tigi ma o tigi fana k'a lajɛ walasa o bɛ se ka kunnafoniya nafama minnu sɔrɔ a ka diɲɛnatigɛ kɔnɔna na. Komi n y'a ɲɛfɔ e ɲɛna video daminɛ na n ko n bɛna bonisi kɛ e ye e min sera ka n lajɛ fo ka se nin wagati ma o bonisi a nafa ka bon kosɛbɛ min bɛ se k'e nafa yan nɔ a bɛ se k'i nafa fana i si yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na. Docteur Toure i ye kunnafoniya fɛn fɛn d'an ma an ye nin bɛɛ lajɛlen faamuya an y'a dɔn fana an kan ka min kɛ an man ka min kɛ bana in fanfɛla la nka ninnu bɛɛ lajɛlen dɔnnen kɔfɛ an b'a fɛ i ka fɛn fɔ an ye min bɛ se ka kɛ bonisi ye minnu bɛ k'an lajɛ walasa u k'o nafa in sɔrɔ u bɛ se ka taa ni min ye u ka so fana an b'a fɛ ka kibaruya duman dɔ fɔ an ye walima an bɛ se k'an yɛrɛ kisi bana in ma cogo min na. Donc ni diyara ne ye kosɛbɛ donc bonisi hukumu kɔnɔna na an bɛ se ka min fara a kan o ye kɔlɔsili ninnu na n y'a ye ko bana in a ka ca yɔrɔ min na o ye yɔrɔ min balimafuru ka ca yɔrɔ min kunda o yɛra sɛgɛsɛgɛli kɔni yɛra kɔlɔsili kɔni y'a yira ko bana ka ca o fanfɛla la o dun o dɔnnen don parce que ni bana bɛ kabila kɔnɔ ni kabila mɔgɔw furula ɲɔgɔn ma a ka teli bana ka sɔrɔ den ninnu fɛ donc o de la an b'a fɔ ko minnu bɛ balimafuru kɛ olu k'u jija kosɛbɛ ka a sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a dɔn ko bana in a tɛ balimafuru bali mais ni balimaw kan ka furu ɲɔgɔn ma u ka kan ka joli sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a lajɛ joli taamasiyɛn bɛ minnu na bana in taamasiyɛn bɛ minnu na u man ka olu furu ɲɔgɔn ma mais bana taamasiyɛn tɛ minnu ma hali n'u ye balimaw ye u bɛ se ka furu ɲɔgɔn ma donc o yɔrɔnin de il faut que mɔgɔw ka u hakili to o yɔrɔ fana na donc ni n'a yɛra ko balimafuru de don surtout que n'a sɔrɔ bana in yɛra du kɔnɔna fan dɔ fɛ hali ni mɔkɛw la ou bien ni tulomasamaw la n'u bana in kodɔnna ye u kan ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ mɔdenw na k'a lajɛ mɔden mun bɛ se ka furu ɲɔgɔn ma pour que u kana mɔgɔ fila furu ɲɔgɔn ma minnu bana taamasiyɛn bana denw sɔrɔ min bɛ kɛ banabaatɔ ye donc n y'a fɔ cogo min na a tɛ balima furu bali mais ni balima furu kan ka kɛ o kɔni mɔgɔw k'u jija ka joli sɛgɛsɛgɛliw kɛ. Ni kunnafoniya in a nafa ka bon kosɛbɛ mɔgɔ caman bɛ nin fili in kɔnɔ bi ni bana in tɛ ka se ka dɔgɔya diɲɛ dugukolo sanfɛ nka i ka dɔn k'a fɔ ni bɛɛ ye nin bana in faamuya ka se ka nin kunnafoniya in dɔn kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye hali bana in yɛrɛ bɛ se ka tunu ka bɔ dugukolo sanfɛ nka bana in a ka se ka tunu ka bɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ o tɛ se ka kɛ cogo si ni e ani ne n'an ka cɛsiri tɛ n'an ka faamuyali tɛ ni kunnafoniya in a fɔra i ye cogo min na e k'i hakili t'o la kosɛbɛ. Docteur Toure an b'i fo halisa i filɛ ka kunnafoniya ɲuman minnu d'an ma minnu bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen nafa ka d'a ka video lajɛlen don diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na an b'i fo la kosɛbɛ an b'a fɛ tuguni i ka ladilikan labanw ani kumakan laban minnu n'i bɛ se k'o fɔ anw ye walasa an bɛ se ka to kɛnɛya ɲuman na waati bɛɛ lajɛlen na. Aw ni ce aw ka weleli la ladilikan laban min bɛ ne bolo o ye fɛn fila de ye fo saba fɔlɔ komi y'a fɔ ye cogo min na il faut que an ka denmisɛnninw kunda u k'a dɔn ko bana in a bɛ yen bana in a ka jugu donc
pour que i kana den kana bana in sɔrɔ il faut que i yɛrɛ k'i joli sɛgɛsɛgɛ ka lajɛ sani ka muso ta ou bien ni muso de don ni cɛ bɔr'i nɔfɛ i ka kan ka joli ta kɛ ka sɛgɛsɛgɛ ka lajɛ n'a sɔrɔ bana in taamasiyɛn tɛ aw joli la pour que aw kana se ka den sɔrɔ min ye banabaatɔ ye. Filanan bana kɛra minnu ka garijɛgɛ ye u ka u jija u ka dɔgɔtɔrɔso tagali matarafali la, c'est-à-dire u bɛ lajɛ yɔrɔ min na u n'u ka dɔgɔtɔrɔ ka to ka taa yen ani dɔgɔtɔrɔ bɛ lakana min fɔ u ye u ka to ka taa o sira fɛ ani fura minnu bɛ kan ka kɛ u ka taa o sira fɛ. Donc ni bana fana wulila n'u y'a ye fɛn min ma deli ka kɛ u kana to so u kana dɔgɔtɔrɔso la ani maintenant banabaatɔ somɔgɔw u k'u hakili to banabaatɔw la. Donc fɛn fɔra surtout denmisɛnninw fanfɛla la parce que a problème caman très souvent a bɛ denmisɛnninw de fanfɛ ni somɔgɔw ma u ladon kosɛbɛ. Donc surtout comme y'a fɔ cogo min na fɛn kan ka bana wuli somɔgɔw kan ka a dɔn pour que den kana taa o sira fɛ. Donc o ladilikan dama dɔ bɛ yen o de bɛ ne bolo. An ye kunnafoniya minnu sɔrɔ bi aw bɛɛ la sɛbɛntiyara k'a fɔ kunnafoniya nafamanw don minnu bɛ se ka an bɛɛ lajɛlen nafa k'an kisi bana jugu ma walasa an bɛ se k'an yɛrɛ la kisi cogo min na ani k'an bɔkolo k'o fana kisi cogo min na. O kunnafoniya ɲuman ninnu tun tɛ se ka sɔrɔ cogo si n'an ma wuli ka se dɔgɔtɔrɔbaw ma minnu ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛya la sabatili ma. An ka foli bɛ yen e min y'a lajɛ fo ka se nin wagati ma. I k'i jija Dr. Ture bɔra ka ladilikan minnu fɔ an ye sisan k'olu kɛ a kɛcogo la walasa i bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na. I kan bɛ o la tarata natɔ an bɛna kuma bana wɛrɛw kan walasa e bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ.